amalele ka fo ko be kuna fo ni chama emission le koni konnala ka fo nyana fana ko biante la kuma dora ka odi ka kuma projet koni konnala difficulté ba mi be mo ka yino difficulté mi be docteur kuka ka fara souffrance koni ka elbe shi cham koni mun takara takama do lo CV abela na amma sala bela kuma chama fo ye ko inga barsa double bankulo elbe shi cham bismillah gata yinje ka an fe ba je ku bela je fo ni watina mara tu fla dima be fana be fulu no nyoro ni na ka funya na ka fofana ko elbe shi cham na amma sala tumuni ngo projet consultation kan e bela se ga ibisa mun explication be fu jumel da makuri nga pasa kuma mun kan jara gata ga won jara ko so be projet malaki wele la ina fo kuna fulu dila chama kata projet wala sa ka se kata la fasali to mun be no o Sénégal yi oluka maru ngana na se doke o da se ko ngala gata antara projet kata micro tengula nga gata sani baraka danna anye fe fo min tatemina o de ka fo ko projet nyama ya so mo u ye la fasali to je salle de réunion na salle min ni conférence ko ngaki no nyamo ye o je o la abekara an yere jona gata anye fe fo mi remarquer akera o ye donc amanya mingo docteur bora kana wuto kenema la se min bu fe ka o la se gata ambe ka ko la se min do kibara alimentaire parce que mo ka fe no famia la fasaliton ina fo kena ko bunamu ga ino docteur kunde no do bu ga gele ya fo agina fo de façon indirecte o lu be ka baraba to fo na gele ale fena kuma fo gata kuma chama fora point G nunu ga na se se fe gata abe mo jigi waru abe mo yere di siran ali ni bana yimina mana juga chugo abe mo wadde siran ka fo kika sega yele ko ata ire frake gata la se u barka ko na ko sobe la se la brelo am se mi ta ko na la o de ka fo ko fem ye point G re ni docteur so brebe bay iba ka fo ko fem yo o nyama bay no directeur général fo kata se aka dangama no directeur général adjoint iba ka fo ko fem ye ni fly nu bebe amidu na ko bi nu bita barake clinique de fenala la faisabilité ya ila ka fo ko barabato mu bita ponji no lu kana koroshi ni ma fla fe tuma da lu ka bara be blanc ko fe wala lu ka bara be ta kata ni ko clinique la kata o bara to su no kata fem ye sharia soso yi amesi ka fo ko ni ye ko yi parce que fonctionnaire ni e yo yi adde dara e bolo to kasila e kata bara yele ke ki to fonction public ko na la donc d'autant plus que ni kala nyemo fene nyemo mi kana ke exemple parce que kami ma nyemo to la die e kana ke exemple mais ni e nana kata baraka do so la parce que ni la se be kala fait la fasali to le fait munu frère do ko ye ou be baraka ponje ambe se la ko tinani ni ale e min fo bamanya kurumbo la adomba la kanya fo tigiti e kata sana mbata ni conférence de presse couverture la an kunya e bolo sera fait kuna funu sera chama fait kaye ka fo ko ministre ko mi be no o ye madame ministre Jamilatu ni ale kun be caisse d'officier la ale yɛrɛ fɛ ka ministre ye an kun ba ye tuma bɛɛ ko dɔgɔtɔrɔso ɲɛda bɛ ka falen minɛn kuraw bɛ ka san fɛn min bɛ tali kɛ dayɔrɔ fɛn min bɛ tali kɛ sɛgɛsɛgɛli minɛnw fɛn min bɛ tali kɛ banabagatɔ doninaw n'o ye ambulance ye k'a fɔ ko olu caman bɛ ka san ko dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ de ɲɛ bɛ ka yɛlɛma anw yɛrɛ kun caman nisɔndiyara an nimisi kun wasara k'a sɔrɔ an m'a ye nka nin don ka taa ne talen dɔgɔtɔrɔ lamɛnli tɛmɛnen kɔfɛ ne yɛrɛ ye munumunu salo kɛ dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna la ka don salle dɔw kɔnɔna la parce que journaliste fana ye o ye n'a ma ɲɛ bɛ kunnafoni min di mɔgɔw ma a ka sɔrɔ kunnafoni jɛlenw don i yɛrɛ taara i yɛrɛ y'a y'i ɲɛ la walima i ye a sɔrɔ maaw la maa minnu ye maa laduru ye maa minnu bɛ a kalama kosɛbɛ i y'a sɔrɔ olu la gata nin ta ne yɛrɛ de yalala ka taa nin lajɛ kosɛbɛ gata n donna dɔgɔtɔrɔso yɔrɔ dɔ kɔnɔna la salle dɔ kɔnɔna la so in a san kɛmɛ a ka san kɛmɛ dafa o anniversaire kɛra 2006 tɛmɛnen gata an bɛ 2022 la ka bɔ 2006 la ka na bila 2022 la san min mana sɔrɔ o kɔnɔna la o san de farala so in san kɛmɛ kan gata n donna a kɔnɔna la k'a sɔrɔ banabagatɔw dalen bɛ yen o degunnen don kosɛbɛ an bɛ funteni de la o waati min kɛra sunkalo fana kɔnɔna la gata n taara sɔrɔ ventilateur bɛ koko la nka ventilateur si tɛ sɔrɔ fifala de bɛ banabagatɔ dɔ kɛrɛfɛmɔgɔ bolo o bɛ ka o fifa ni o ye gata o salle kɔnɔna la an dun b'a dɔn ko adamaden i tɛ se ka yɛbɛ ko machine i n'a fɔ ko ventilateur bɛ se ka munumunu daminɛ depuis sisan fo waati min fo n'a taara tiɲɛ waati min na o fɔ ni kurantigɛ nana waati min na nka adamaden fifa ka kɛ e bolo k'e ka mɔgɔ fifa a mana kɛ cogo cogo i na sɛgɛn waati min na i ni lafiɲɛ e bɛ taa min kɛ o lafiyɛli kɔnɔna la o taa bɛ kɛ degun de ye banabagatɔ ma parce que funteni bɛ a kan a mago bɛ
nɛɛma la a tɛ o sɔrɔ gata ɲɛ mɔgɔ wɛrɛ fɛnɛ ye se dɔɔni bɛ ale ye ale sera ka ventilateur dɔ san k'o sigi a kunna o mɛnɛlen b'ale kunna o bɛ ka ale fifa nka gata ventilateur fɛnɛ jigi ye courant ye i b'a ye k'a fɔ ko projet dɔgɔtɔrɔso belebeleba in nin tɔgɔba in bɛɛ bɛ a la lafasalitɔ min ka lase la i b'a ye k'a fɔ ko tuma la courant tigɛ bɛ kɛ ni courant tigɛ kɛra groupe min bɛ yen nɔ problème ɲɛnama tɛ nka groupe fɛnɛ tɛ wuli courant bɛ tigɛ dɔgɔtɔrɔso la i b'a ye banabagatɔw caman bɛ yen u bɛ degun belebeleba de sɔrɔ kosɛbɛ courant tigɛ in sababu la dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna la a dɔw yɛrɛ bɛ taa wolo nimbo la gata yen nɔ fo ka taa se gata sɛgɛsɛgɛli minɛn dɔw bɛ yen nɔ point G parce que point G dɔgɔtɔrɔso min ye tɔgɔ min bɛ a la normalement ni i yɛlɛnna point G sababu saba o ye ne yɛrɛ ka faamuyali min kan k'i lajigin sababu fɔlɔ i nana furakɛli la i kɛnɛyara i taara so o ye tabarikala ye walima i nana ka na furakɛli min na point G o minɛn ma sɔrɔ yen fiyewu parce que n'a ma sɔrɔ point G on suppose que a tɛ Mali yɔrɔ wɛrɛ la tuguni i kan ka taa kɔfɛ ou bien n'a bɛ Mali yɔrɔ wɛrɛ la o bɛ se ka sɔrɔ clinique belebelebaw la minnu fɛnɛ prise en charge bɛ se ka kɛ banabagatɔ yɛrɛ fɛ ka taa yen nɔ walima sabanan ye min ye ni an daba ma ka wele seri i ma ko fatuli kɛra i bɔra dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna la nka gata i b'a ye k'a fɔ ko point G kɔnɔna la banabagatɔ minnu bɛ yen n'olu bɛ taa furakɛli ɲini yen n'olu bɛ taa kɛnɛya ɲini yen nɔ i b'a ye k'a fɔ ko depuis i bɛ yɛlɛ fo ka taa i jigin e kan ka kɛ dalen de fɛn bɛɛ kan k'i sɔrɔ yen nɔ a kɛra sɛgɛsɛgɛli a kɛra fɛn fɛn o bɛɛ kan k'i sɔrɔ yen nɔ nka tuma bɛɛ gata banabagatɔ dɔ bɛ taxi kɔnɔ ka taa clinique la walima ka taa dugukɔnɔnaw la ka taa sɛgɛsɛgɛli dɔw kɛ minnu kan ka sɔrɔ point G normalement joli sɛgɛsɛgɛw bɛ se ka sɔrɔ o la analyse yɛrɛw caman bɛ se ka sɔrɔ o la fo ka taa se scanner ko ninnu olu bɛ se ka taa sɔrɔ o la kosɛbɛ gata o ye fɛn min ni a cɛman ye fura wari yɛrɛ c'est vrai amu bɛ yen nɔ nka bɛɛ tɛ amu la hali n'i bɛ amu la fɛnɛ a kɛra cogo cogo hali n'a kɛra misira jalati i b'o bɔ k'o don fura la fura sɔngɔ da man nɔgɔn n'a fɔra k'i bɛ o dalen don nɔ balo bɛ san e ye mun bɛ t'i bila balo bɛ san olu ye ko ka kɛ ka transport fɛnɛ ta k'o fara e ka kɛnɛya ɲinibagatɔ ko ka transport fɛnɛ ta ka fara o kan n'i tɛ taxi kɔnɔ i b'a sɔrɔ i b'i yɛrɛ ka mobili kɔnɔna la ka taji bɛ ka ta ka k'a la k'e bɛ taa ka taa sɛgɛsɛgɛliw kɛ dugu kɔnɔna la gata nin bɛɛ ye point G réalité ye i b'a ye k'a fɔ fɛnɛ gata tuma dɔ la banabagatɔw bɛ jigin tuma dɔ la dɔgɔtɔrɔw la ka sɔrɔ dɔgɔtɔrɔw nɔ tɛ ne yɛrɛ b'a ka caman ye a dɔw la ne yɛrɛ delila ka dimi ka tɛmɛ parce que i bɛ taa banabagatɔ kɛrɛfɛ i b'a ye sɔrɔmu bɛ ban tuma la ka heure kelen fo heure fila kɛ a donnen don banabagatɔ tɛgɛ la fo i yɛrɛ bɛ wuli ka samara don i sen na ka yala ka taa infirmier ɲini pour que u kana sɔrɔmu bɔ banabagatɔ tɛgɛ la i bɛ taa munumunu salon kɛ infirmier yeli ka gɛlɛn n'o an bolo bɛɛ tiɲɛ kalama k'a fɔ ko ja tuma dɔ la i bɛ jigin mɔgɔ la ko dɔw la mais i b'a sɔrɔ i tɛ détail caman kalama a ko la o de b'a to i bɛ jigin u la normalement banabagatɔ hakɛ dɔ de bɛ yen nɔ o de kan ka bila infirmier kelen ka distribution na bon o banabagatɔ hakɛ n'i y'o double walima k'o triple ko mɔgɔ kelen k'i janto o bɛɛ la a tigi dun tɛ worobo ye a fana bɛ sɛgɛn de a fana mago bɛ k'a lafiɲɛ waati dɔ la o de b'a to n'a ye tanga sigi damadɔ kɛ tuma dɔ la banabagatɔw lajɛli la a tɔ la i bɛ tila k'a ɲini i t'a ye o y'a sɔrɔ a yɛrɛ sɛgɛnna kojugu donc norme tɛ ka respecté personnel ko la yen nɔ lafasalitɔw ye lase min fana kɛ an ye gata donc i b'a ye k'a fɔ ko point G tiɲɛ la a tigi wari barika ka bon mais min fana fɔ ka fara o kan o de ye ambulance ko ye parce que ambulance ko in fana kɛra nisɔndiya ko ye kosɛbɛ mɔgɔw kɛlen k'a ye k'a fɔ ko ministre muso nalen ko a ye ambulance san ambulance min bɛ taa wɔɔrɔ ɲɔgɔn la mais a wɔɔrɔ ninnu na a fanba bɛɛ jɔlen don n'a bɔra kelen ni fila la tɔ bɛɛ jɔlen don et puis k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna k'a fɔ ko point G ninnu Gabriel Touré ninnu olu man kan tɛ kɛ dɔgɔtɔrɔso ye ko hali n'i sigara i yɛrɛ la dɔɔnin dɔrɔn k'i ka wuli dɔrɔn ka moto ta walima ka mobili ta walima ka ambulance wele ka i ta ka taa n'i ye point G walima Gabriel Touré la i kan k'a daminɛ i ka dɔgɔtɔrɔso i ka sigida dɔgɔtɔrɔso la fɔlɔ n'o ye dɔgɔtɔrɔso misɛnmaninw ye i bɛ taa i b'a sɔrɔ banamisɛnnin dɔw don a fura bɛ se ka sɔrɔ olu bolo parce que olu fana ye dɔgɔtɔrɔw de ye u ye kalan kɛ i n'a fɔ minnu bɛ point G u ye kalan kɛ u fana n'u ka spécialité bɛ ɲɔgɔn na ou bien a dɔw ye généraliste ye i bɛ taa ka taa i ka bana yira olu la ni bana in furakɛli dɔnniya ma sɔrɔ olu la walima n'a dɔnniya b'olu la mais a minɛn t'olu bolo olu de bɛ fɛɛrɛ kɛ maintenant ka i layɛlɛ ka taa n'i ye point G walima i bɛ taa Gabriel Touré la dɔgɔtɔrɔsoba ninnu na quand même ou i bɛ taa Kati ka taa a la yen nɔ minɛnbaw kan ka sɔrɔ nɔ maintenant pour que ka se ka prise en charge kɛ mais i b'a ye k'a fɔ ko ambulance ninnu a jɔyɔrɔ bɛ kosɛbɛ dɔgɔtɔrɔso misɛnnin ninnu na kosɛbɛ ka tɛmɛ dɔgɔtɔrɔso kumabaw kan parce que dɔgɔtɔrɔso misɛnninw de kan ka banabagatɔ jugumanw ta ka yɛlɛ ni o ye et c'est pas le contraire kumaba tɛ se k'a fɔ k'i bɛ banabagatɔ ta ko ka jigin n'a ye ko ka taa n'a ye misɛnninw na donc ambulance ninnu an bɛ se k'a ye k'a fɔ ko u sanna mais walasa ka mɔgɔw laɲagadi ka mɔgɔw lanisɔndiya nka a bɛ laɲini min nɔfɛ a tɛ se ka o remplir parce que ambulance sanko de ka dɔgɔ mɔgɔw ka degun na mais n'a taara jɔ yɔrɔ la yɔrɔ min a ɲakiba tɛ o ye
ka yɔrɔ kumaniya ma yɔrɔ min a jɔyɔrɔba bɛ yen nɔ gata i b'a ye k'a fɔ ko o ye ko min ni a ka gɛlɛ a ka bɛn wa nin fɛn fana kɔnɔna la gata tuma bɛɛ ne yɛrɛ bɛ weleliw sɔrɔ malatu yɛrɛ bɛ weleliw sɔrɔ tuma bɛɛ k'a fɔ ko an filɛ dalen pɔnze a tɛ ɲa ma a ka na ni caméra ni micro ye a ka na degun min bɛ an ka yan nɔ an ka se k'a fɔ ka diɲɛ mara bɔ a kalama walasa lafiya bɛ se ka na cogo min na wa o gata an bɛ wele la tuma bɛɛ nka chaque fois n'a kɛra i b'a sɔrɔ tuma dɔ la a b'a sɔrɔ an bɛ déplacement sen fɛ ou a b'a sɔrɔ tuma dɔ la an bɛ weleli kɛ k'a ɲini k'a dɔn mun bɛ yen nɔ n'a fɔra ko kɛnɛya tigilamɔgɔw yɛrɛ bɔra ka kuma nin cogo la degun min bɛ yen nɔ degun min b'olu kan parce que n'a bɛ baarakɛlaw kan a bɛ na fɔ a bɛ banabagatɔ de kan parce que mɔgɔ min kan ka e furakɛ n'o tigi ma bila hakɛ dɔ kɔnɔna na min b'a to a hakili bɛ sigi a bɛ se ka baara kɛ ka ɲa gata e min ye banabagatɔ ye e yɛrɛ fana tɛ se ka hakili sigi cogoya si la parce que min kan k'e furakɛ hakili sigi tɛ o la donc a ma nɔgɔ kosɛbɛ gata nin kibaruya de bɛ pɔnzi fɔlɔ an bɛ don min na i ko bi. Misi Cham kuma yɛrɛ tɛ ne b'a kɛ i m'a ye min k'i to i kelen bɛ ka kuma dɔn wa barisa n dabali banna kojugu an kun y'a ye k'a fɔ an nisɔndiyalen tun don kosɛbɛ k'a yira k'a fɔ ko équipement tun sannen don côté sanitaire yɛrɛ tun assurer don kosɛbɛ Mali kɔni dugukolo kan surtout Bamako précisément ka fara projet yɛrɛ kan i yɛrɛ ka kuma projet kun jatelen don dɔgɔtɔrɔso fɛ dɔgɔtɔrɔso min n'i y'a ye k'a fɔ i ka banabagatɔ vraiment solution tɛ yen en ce moment on fait recours à projet mais n'a fɔra ko bibi la o projet de ka mɔgɔw bɛ bɔ ka t'u ka analyse kɛ laboratoire wɛrɛw la min projet de kelen o projet kelen tɛ a bɛ mɔgɔ dusukasi kosɛbɛ wa a bɛ furugufurugu caya. gata an ka bi tɛmɛnen kɔfɛ muso dɔ ye n wele a ye n wele k'i insister yɛrɛ de ko ni seli tɛmɛna ko fo ni maliyatu tɛ taa micro tɛnku ale la ale ka kuma ale ye yen kɛ ko sabula ale tun dalen bɛ waati min na jeli sɛgɛsɛgɛ minɛn dɔ bɛ yen nɔ a y'a tɔgɔ fɔ ɲɛna fɛn ninnu ye terme technique ye k'a tɛ tɛmɛ miliyɔn 4 kan a tɛ tɛmɛ miliyɔn 4 kan ko mais n'i bɛ yen nɔ gata a bɛ f'i ɲɛna de ko papier bɛ kɛ ka d'i ma de ko fɔ i ka taa o sɛgɛsɛgɛli kɛ clinique dɔ de la o sɛgɛsɛgɛli ye 400 ye nka alors que fɛn in tɛ tɛmɛ miliyɔn 4 kan o dɛsɛlen don ka san ka bila dɔgɔtɔrɔso la yen nɔ gata ka mɔgɔ hakili jigin fɛnɛ k'a fɔ ko mɔgɔ o mɔgɔ n'i bɛ taa dɔgɔtɔrɔso ninnu na i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye tige ye o bɛ ta da la o bɛ ta da la walasa e ka don i ka taa i ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ an b'a yɛrɛ ɲininka dɔgɔtɔrɔso de ye fɛn ye a tɛ jɔ san kalo 12 diɲɛ don o don su fara tile kan maaw de b'u kun da dɔgɔtɔrɔso ninnu kan ka taa kɛnɛya ɲini maaw ni degun tɛ ban maaw ni tɔɔrɔ tɛ ban maaw kunnalen bɛ dɔgɔtɔrɔso ka kuma bɛɛ wa i don o don i bɛ nin tige ninnu ta walasa i bɛ se ka taa sɛgɛsɛgɛ kɛ cogo min na ko an b'a yɛrɛ ɲininka o tige ninnu wari a bɛ taa mun de bɛ kɛ a la mun de b'a to a tɛ se ka bali ka don an ka kɛnɛya da fɛ wa gata o ye lase dɔ fana kɛ lase min yɛrɛ fana bɛ mɔgɔ tɔ yɛrɛ jigi wɔɔrɔ kosɛbɛ o de ye ko fɛn min ye sefa wari miliyari 11 ko o de kun 2022 ko de tun bɛna ta ko k'o don pɔnze la ka yɔrɔ dɔ labɛn ani ka minɛn dɔw san i b'a ye k'a fɔ ko dugu dɔ bɛ yen i n'a fɔ Kucala u yɛrɛ ka lase la Kucala dɔgɔtɔrɔso jɔra yen nɔ k'a ban sefa wari miliyari 11 12 ninnu kɔnɔna la k'a ban a jɔli a n'a minɛnw o kɛra o kɔnɔna la u ye misali fana ta Macky Sall n'o o ye an dafɛ jamana ye k'a yira ko Macky Sall ye dɔgɔtɔrɔso fana jɔ k'a ban dɔgɔtɔrɔso a n'a kɔnɔna minɛn miliyari 12 fo miliyari 13 ɲɔgɔnna la o de y'a to a bɛ fɔ ko jamana tɛ jamana dan jamana kɔnɔden de bɛ jamana kɔnɔden dan donc i b'a ye k'a fɔ ko dɔw bɛ ka u ka wari bɔ k'a don yɔrɔ ɲuman na k'a don baarakɛla ɲumanw na ka baarakɛlaw la nisɔndiya ka baarakɛlaw la former ka ɲa walasa u bɛ se ka nimisiwasa se banabagatɔw ma mais i b'a ye k'a fɔ ko dɔw fana bɛ ka essayer ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ tigɛ pour que n'a fɔra ko hali ka miseli san olu ka se ka dɔ sɔrɔ a la gata nin kɛlɛ in journaliste dɔrɔn ka kɛlɛ tɛ nin ye nin ye maliden bɛɛ de ka kɛlɛ ye parce que i ka kɛnɛ bi nka sini tɛ sini dɔn dɛ ala ka lajarabi bɛ se ka boli i kan i b'i sen kan bi bɛ boli la i ka kɛnɛ i b'i 12 la nka ala lajarabi bɛ se ka boli bɛɛ kelen-kelenna kan i ka t'i yɛrɛ sɔrɔ dalen pɔnze sani i ka yɛlɛ pɔnze ko bana y'i lase yen nɔ i bɛ kɛnɛya la waati min na o de ye ka cɛsiri kɛ minɛnw ka san ka bila yen ka cɛsiri kɛ baarakɛla minnu bɛ yen n'o ye dɔgɔtɔrɔw ye olu ka bila u ka hakɛ kɔnɔna la de telle sorte que dɔgɔtɔrɔw ka se k'u ɲɔnɔ ta n'a ma ɲɛ k'e ko clinique de ka di ye e kana bila i ka taa clinique la n'a ma ɲɛ ko forobaca de ka di ye e ka to forobaca kɔnɔna la condition ka ta ka d'i ma yen nɔ nka dɔgɔtɔrɔ kana kɛ k'a fɔ k'i bɛ baara fila kɛ e bɛ dɔgɔtɔrɔsoba la e bɛ baara kɛ clinique fɛnɛ la i dun tɛna se k'i yɛrɛ kɛ mɔgɔ fila ye a yɔrɔ fila ni ɲɔgɔn cɛ cogoya si la o degun bɛ taa bin banabagatɔ de kan donc c'est extrêmement important que jamana ɲɛmɔgɔw u ka a lajɛ u k'u ka filɛ jamana fasodenw ka kɛnɛya la parce que ka to ka jaw ta k'a bila bɔlɔlɔ sanfɛ k'a fɔ k'an ye li san
an ye ambulance san an ye scanner san an ye nin san gata mɔgɔw bɛ a ye bɔlɔ la mɔgɔw bɛ nisɔndiya sani ala ka latigɛ ka bulu kan u t'u yɛrɛ sɔrɔ a gɛlɛya kɔnɔna la olu kelenw de somɔgɔw bɛ tila k'a ye k'a fɔ ko jakan ye fɛn fɛn ye a bɛɛ ye nkalon a bɛɛ ye propagande o de na ni furufuru o de na ni fitinɛ ye jamana kɔnɔna la donc n'a ma ɲɛ an bɛ diɲɛlatigɛ fɛn o fɛn kɛ n'i bɛ jamana ɲɛmɔgɔ la i k'a bɛɛ kɛ tiɲɛ kan i se ye min ye o kɛ dɔgɔtɔrɔsow ye i ma se ka min kɛ i k'a fɔ tiɲɛ la jɔnba la an tun bɛ fɛ ka nin kɛ nka an dɛsɛra nin yɔrɔ la nka kana faux espoir ta k'a di mɔgɔw ma mɔgɔ ka taa bɔ a kalama de k'a fɔ ko fɛn tɛ yen nɔ o banalen kɔfɛ o y'a sɔrɔ c'est trop tard minɛn tɛ yen nɔ k'u furakɛ gata an bɛ don min na ko bi point G kurantigɛ man kan tɛ ka kɛ mɔgɔ sababu ye tuguni an bɛ don min na ko bi point G scandale ko tanya man kan tɛ ka kɛ mɔgɔ sababu ye tuguni an bɛ don min na ko bi point G jeli sɛgɛsɛgɛ o man kan tɛ ka kɛ mɔgɔ sababu ye bi point G an bɛ don min na ko bi gata point G k'a fɔ k'e ka analyse bɔra ko dɔgɔtɔrɔ de ma sɔrɔ ko ka o interpréter parce que o taara o clinique dɔ la o man kan tɛ ka kɛ mɔgɔ si sababu ye bi tuguni point G o de kan ka dabila journaliste dɔrɔn tɛ se k'o baara kɛ dɛ nin ye maliden bɛɛ de ka kɛlɛ ye gata yɔrɔ dɔ fana bɛ yen nɔ minɛn dɔw sara ka bila point G hali san lafasalitɔn ka lase fɛ parce que mɔgɔw de walawala minɛn dɔw sara ka bila point G a minɛn kura don nka depuis a sara a ma baara kɛ kuranɛ ka kun ka san duuru ka taa fara o kan misali dɔ dira o senfɛ c'est comme si téléphone n'i y'a san k'a di mɔgɔ ma mais k'a sɔrɔ carte puce t'a la k'a sɔrɔ carte sim t'a kɔnɔna la c'est comme si i y'a san ka d'a tigi ma a tigi k'a ɲɛnajɛ walima ka kɛ soparla ye mais téléphone mɔgɔ fɔlɔfɔlɔ kɔni ye fɛn min ye n'o o kɔni ye ka se ka appel kɛ a tɛ se ka o mago ɲa parce que sim tɛ a la donc n'a fɔra ko kura dɔ sara k'o bila yen o accessoire bɛɛ ma montre pour que ka se ka mɔgɔw mago ɲa kura ye taara san fɛnɛ k'o fɛnɛ bila yen nɔ a dun san fɛnɛ ka se ka mɔgɔw nafa mais n'a fɔra k'i ɲɛ b'a la k'a fɔ ko a fɔra ko minɛn bɛ yen nɔ mais minɛn ko mago bɛ e la nka e tɛ se ka mago tɛ se ka dilan parce que a dafalen tɛ an ka bɔ a ye moment donné propagande kɔnɔna la an ka se k'an ɲɛsin baara ma maliyɛnw sɛgɛnnen don kojugu gata maliyɛnw tɔɔrɔlen don kojugu journaliste dɔrɔn ka kuma tɛ se ka kɛ nin ye journaliste ka analyse ye caman b'a ye nka caman bi i poro a kan parce que o jamana bɛ lahala min na nka an bɛ mɛn k'an poro a kan gata fa bɛna se yɛrɛ dugu la jamanakɔrɔden bɛɛ bɛna a nɛnɛ dɔɔnin parce que projet ninnu Bamakɔ dɔrɔn tɛ furakɛ dɛ mɔgɔw bɛ bɔ hali Bamakɔ Mali Togo dafadugu la ka na projet parce que a b'u jigi u b'a jigiya de k'a fɔ ko fɛn min ma se ka sɔrɔ région na n'u nana projet u bɛn'o jigiya sɔrɔ i yɛrɛ sera la i bɛna k'a fɔ ko ja o région yɛrɛ dɔgɔtɔrɔso ni projet yɛrɛ dafaraba t'u ni ɲɔgɔn cɛ walima a bɛɛ ye kelen ye donc c'était bɛɛ ye ka taa clinique la c'était bɛɛ ye ka pankuru ta k'i furakɛ jamana kɔ kan i n'a fɔ minnu bɛ yen nɔ ni jamana ka fɛn bɛɛ olu ka fɛn bɛɛ gulonnen don jamana la u ka kɛnɛya u ka siyɔrɔko u ka lakana u ka balo o tɛ maliyɛn bɛɛ bolo o bɛ maa dawɛrɛw de bolo maliyɛn fanba gulonnen don jigi sɛbɛnnen don dɔgɔtɔrɔsoba min na jamana ɲɛmɔgɔw kan ka baara kɛ foroba dɔgɔtɔrɔsow u ka bila condition kɔnɔna la parce que n'a ko ko jamana in ka bɔ dingɛ kɔnɔ jamana in ka baara a tɛ taa fo maliyɛnw de k'a baara kɛ maliyɛn jumɛn b'a baara kɛ maliyɛn minnu ka kɛnɛ u ni na nka maliyɛn banabagatɔ nafa fosi de tɛ jamana ye maliyɛnw tɛ se ka kɛnɛya ni maliyɛnw ma dɔgɔtɔrɔso ɲɛnama sɔrɔ gata an bɛ don min na i ko bi c'est important lafasalitɔ ninnu bɛ ka min na ɲini u ye c'est comme si u bɛ k'a laɲini banabagatɔw de ye donc jamana ɲɛmɔgɔw kan ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ u ni lafasalitɔ ninnu ka sigi u ka kuma min bɛ se ka kɛ o ka fɔ o ka kɛ min tɛ se ka kɛ solution ka ɲini o la mais an ka bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔna la gata bɛ si caman kɔnɔna la projet kɔni a yira k'a fɔ a bɛ situation pénible kɔnɔna la kosɛbɛ kosɛbɛ patient b'o la infirmier yɛrɛ b'o la ka fara docteur yɛrɛ kan parce que i yɛrɛ de ka explication dɔ fɔ o b'a yira k'a fɔ a tɛ faamuya cogo si la k'a fɔ hali bi projet ko courant bɛ tigɛ projet courant bɛ tigɛ dɛ n'a fɔra k'e ka opération bɛ ka kɛ e ni gulonnen don courant na courant tigɛlen ma sa ne yɛrɛ jɔlen bɛ yen nɔ gata ɲɛ bɛ kɔrɔkɛru la ɲɔgɔn nɔfɛ donc c'est des situations minnu sera a ka dabila projet kuma na k'an b'a kɛ a tɛ se ka kɛ sisan et puis ni mɔgɔ min bɛ ka projet situation fɔ c'est comme si de façon indirecte i bɛ ka Mali hôpitaux bɛɛ réalité de fɔ tancogo la quoi si a bɛɛ de don a bɛɛ voilà de don donc c'est pourquoi mɔgɔ voilà projet ta parce que comme an taara ka to o lajɛ mais réalité an ye min ye projet danfaraba fosi tɛ ani Mali hôpitaux yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ don min ko bi ka taa banabagatɔw bɛ mɔnɔntɔ ko sugu bɛɛ de la projet in nɔ f'a bɛ kɛ i ye f'i yɛrɛ bɛ sigasɛgɛ i ka maliyɛn la n'a y'a sɔrɔ bana min bɛ e la n'a sɔrɔ ni e bɛ ka furakɛ i yɛrɛ fa jamana kan f'i bɛ sigasɛgɛ i ka maliyɛnya yɛrɛ la
ni kɔnɔna la an b'a fɔ sɛnɛtɔn vraiment an ka autorité mɔgɔw ɲɛma da nin ko ninnu la kosɛbɛ barisa a yɛrɛ k'a fɔ minisiri dɔ bɛ nin baara kama n'a fɔra ko minisiri fana tɛ ka jɔ a jɔyɔrɔ la ko don a bɛ mɔgɔ dusuma kasi kosɛbɛ sɛnɛtɔn aussi que minisiri fana k'a lajɛ k'a fɔ ko hali n'a b'a la ka minɛnw san a yɛrɛ k'a fɔ minɛnw tɛ se ka utiliser parce que u dafalen tɛ i ka kuma kɔnɔna la ko nafasɔrɔtɔ maaw y'o fana fɔ nka nin tɛ projet dɔrɔn ye a bɛ généralement nin ye Mali hôpital public bɛɛ de patients confrontés don ni problème ninnu n'a ɲɔgɔnna caman de la an b'a fɔ o kɔnɔna la ni kuma in ma dabɔ ka mɔgɔ viser a ma dabɔ ko wɛrɛ kama a dabɔra dɔrɔn de maaw bɛ situation min kɔnɔ bi in na ka maliyɛn dɔw labɔ a kalama projetkaw sɛgɛnnen don bi in na cogo min na ka maliyɛn dɔw labɔ a kalama barisa ko caman bɛ duguma o tɛ sanfɛla la olu yelen tɛ propagande kɛra ka ko caman datugu an b'a fɔ faamuyali ko ɲuman o ka sɔrɔ nin kɔnɔna la k'aw kan bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma